Aa bon, jɔn jɔn ka baarada kɛra nin ye, ɔ da la k'a fɔ alikiyama jɔn dɔ hinɛ i y'o falen diɲɛ ta fitinin na. Wa ni solution, dɔnnibaaw ma dan o ma dɛ, u ko tuguni ko tamasiyɛn fana naani bɛ yen nɔ, ko n'o yera jɔn o jɔn na, ayi, k'o tigi ko dusukun yɛrɛ de fagala. Ni dusukun fagala, o yɛrɛ ye ka hadamadenya yɛrɛ bannen pewu. Ɔ a jogo fɔlɔfɔlɔ ye o jogo jumɛn ye? Jogo min ka a mizani n'i y'a peze a ka girin jɔn dusukun ma, o ye jurumu jumɛn ye? A ko ɛzanibo ala zanibi. A ko n'i ma o dɔn, o de ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min ale de ye jurumu dɔ kɛ ka tila tuguni ka jurumu wɛrɛ kɛ ka fara o kan. A bɛ i komi maa min a y'a mansa dala minɛ k'i ban mansa ka baaraw ma, k'i ban mansa ka ci ma. I ma tila o la, i tilala ka Ala subahana wa taala kuta. Ɔ n'i ye nin mizani fila peze k'a fara ɲɔgɔn ma, a ka girin jɔn dusukun ma. Ɔ dɔnnibaaw yɛrɛ kumakan don, n tɛ Jibirila ta ye dɛ, dɔnnibaaw yɛrɛ kumakan de filɛ nin ye fɔlɔ, n'o ye kalaseko ye, ko nin yera maa o maa la k'a tigi dusukun k'o fagalen don ka bɔ Ala subahana wa taala ɲɛsiranya la. O ko tuguni o kɔfɛ k'o filanan k'o ye jumɛn de ye? U ko a filanan de ye fɛn wa kasirati julusu ma an nisa, cɛ min bɛ yen nin nɔ, ale barokɛyɔrɔ ye musow kɔrɔla ye, ani muso min bɛ yen nin nɔ, n'ale barokɛyɔrɔ ye cɛw kɔrɔla ye. Bɔrɔjɛgɛni a gɛrɛ tuma bɛɛ min sigilen don npogotigininw kɔrɔ yen nɔ i ko mamu, a ye gɛrɛ, a ye gɛrɛ, aw bɛɛ lajɛlen ta bi yan, a ye gɛrɛ, aw bɛɛ lajɛlen ta bi yan, a ye gɛrɛ. Aa jɔn jɔn ka baarada kɛra o ye? Aa e ma barokɛyɔrɔ fosi sɔrɔ fo walimusow, i ma barokɛyɔrɔ fosi sɔrɔ ɛ fo musow kɔrɔla. Ɔ jɔn jɔn ka baarada, o dusukun fagalen don ka bɔ Ala subahana wa taala ɲɛsiranya la. Wa dɔnnibaaw ye nin fɔ, u tila tuguni k'a fɔ a dɔ ye jumɛn ye? Wa kasirati julusu ma al sultan. A ko fantan min n'a y'a yɛrɛ jasi, fantan min y'a yɛrɛ lanɔgɔ, fantan min y'a yɛrɛ kun tɔɲɔ ni ka tugu setigi nafandan kɔ. I ma setigi nafandan dɔn wa? O de ye maa ye, maa min se b'a kun, a y'a dɔn Ala ye Ala ye, k'i ban ka Ala bato. Ɔ fantan o fantan y'o kɛ, aa réclamation banna i ni Ala cɛ. Fantan o fantan y'o kɛ, ni se b'i ye sa, da dugukolo kan, o da ka di i la dɛ, n'o tɛ i ka hadamadenya o banna pewu. Wa se fosi tɛna se ka to k'i bɛ kisi alikiyama jɔn don ɲangata bolo. Ɔ bi bi in na a bɛ di? Waritigi mana fɔ sa, mɔbili kile minɛ, V8 kile minɛ, i ka taa muso ta sirakun na ka na. A bɛ taa waritigi ka jɛnɛya kɛ muso ta sirada la ka t'o d'o ma mɔbili bolili nɔfɛ ani dɔrɔmɛ fila fila minɛ o kama. Ɔ ni maa o maa y'o kɛ, fantan o fantan y'o kɛ, n'i ma kun n'i yɛrɛ ye, n'i ma i sigi i ka so kɔnɔ ka Ala subahana wa taala bato, Ala ka se k'i ye fɛn n'i sigi nkalontigɛ ni dɔrɔmɛ kelen minɛ la faamaw bolo nin ko sugu ninnu na, réclamation banna i ni Ala cɛ. Ni se b'i ye, o kɛ dɔrɔn i ka da dugukolo kan, n'o tɛ i ka hadamadenya banna dɛ. Wa fosi tɛna se k'a to k'i bɛ kisi fana. Nin ye dɔnnibaaw mankan ye. Ɔ dɔnnibaaw ye min fɔ, a laban dɔ ye jumɛn ye? A ko wa kasirati julusu ma aselitɔn. A ko maa min bɛ yen nɔ, e kɛra setigi ye walima e kɛra sedantigi ye, e de y'o yo, e de kɛlen don k'i sigiɲɔgɔn kɛ tiɲɛnikɛla ye. Aa maa o maa ka baarada kɛra o ye, a ko o tigilamɔgɔ fana dusukun fagalen don ka bɔ Ala ɲɛsiranɲɛ na. O dɔ ye jumɛn ye? Maa min bɛ yen nin nɔ, a b'a dɔn k'a fɔ karisa bɛ ka nin kɛ, ale jɛɲɔgɔn don walima a baden don walima a teri don, i ɲɛ b'a la a bɛ ka sonyɛni kɛ, walima e ɲɛ b'a la a bɛ ka ko kɛ ko min n'a haramuyalen don, n'i bɛ se k'a bali, a bali. Nka n'i ɲɛ tugu a kan ka fara a kan, aa réclamation banna i ni Ala cɛ dɛ. Wa n'i sara a kan, sigiyɔrɔ fosi t'i la ni jahimu tɛ, sigiyɔrɔ fosi t'i la ni jahanama to jahimu kɔ, o de y'i sigiyɔrɔ ye. Wa dɔnnibaaw u ma dan o ma dɛ, u ye kuma wɛrɛ kɛ k'a kuncɛ, kuma min n'a ka bon ni maaw kan k'u hakili to a la. Kuma in bɛ ka kuma jumɛn kan? Nisa, kuma in bɛ ka kuma an balakaw de kan. Dɔnnibaaw kumala o de kan de, kuma laban u y'o kuncɛ n'o de ye. U ko dɔnnibaa, muso o muso bɛ yen nin nɔ, e kɛra dɔnnibaa ye, n'i cɛ ye dɔnnibaa ye, walima i cɛ kɛra fantan ye, walima n'i cɛ kɛra setigi ye, n'i cɛ bɔra ka taa baarakɛyɔrɔ la, walima i cɛ bɔra ka taa wajulikɛyɔrɔ la, walima i cɛ taara yɔrɔ o yɔrɔ la, iza kharajatul mar'ati min baiti zawjiha, maa o maa bɛ yen nin nɔ musow la, k'e bɔra du da fɛ k'i sen ta ka bɔ du da fɛ, e a dabɔra o paribacɛ dabɔra o dabɔra u b'o la, maa o maa bɛ yen nɔ i ka baarada kɛra o ye, aa la'anatullahi alayhi, a ko Ala ka danga b'a kan. Wa i sen ta ka bɔ da la cogo min na, i sen pan ye fɔlɔ, a dara bɛlɛ min kan, o bɛlɛ y'i danga fɔlɔ, a dara bɛlɛ min kan tuguni, o y'i danga, a dara fɛn o fɛn kan, a bɛɛ lajɛlen ka danga b'i kan. Ala subahana wa taala yɛrɛ ko la'anahu Allahu, ale Ala subahana wa taala ka danga b'a tigi kan, tɔlɔatu alayhi shamsu, wa tile yangara fɛn o fɛn kunna kabini dali wagati la dugukolo sanfɛ, k'a bɛɛ lajɛlen ka danga b'a tigi kan. Ne ba, i tɛ sɛgɛn o la sa? Halisa i ma limaniya wa? I ma limaniya wa? Cɛ ma sɔn e ka bɔ, mun na i b'i forcer? Mun na i b'i forcer? A dɔw yɛrɛ bɛ ten o, ni cɛ ma sɔn ka bɔ, ni cɛ ye da sɔgɔ k'i sigi da la, dɔw bɛ bɔ kogo fɛ de k'u jigi da kan ko a tɛ s'a la. Muso dɔw bɛ yen nin nɔ, u b'u comparer n'u cɛ ye. Dɔw yɛrɛ bɛ bere ta u cɛ kama so kɔnɔ k'a bugɔ. Ne ba, aa, Ala m'o f'i ye dɛ, Ala m'o f'i ye. Muso, aw ye fɛnba de, aw tɛ min dɔn dɛ, aw ye fɛnba de diinɛ la. Muso fɔlɔ min ye diinɛ dɛmɛ, aa, ale fatura dɛ, nka ale de kɛra sababu ye ni diinɛ kɔrɔta la. O kama, ne ba, a ye sabali dɛ. N'aw balila fɛn minnu na, aw kan'a kɛ. N'i y'a mɛn waliju bɛ bange, jɔn b'a bange? N'i y'a mɛn tɔgɔtigi bɛ bange, jɔn b'a bange? N'i y'a mɛn setigi bɛ bange, jɔn b'a bange? A bɛɛ lajɛlen bɛ dépend min na, an balakaw, o y'aw ka muɲu de ye. A ye muɲu. Ni cɛ ko kelen, a kana fɔ kɛmɛ. N'aw muɲuna, aw bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ hukumu kɔnɔna la, sabula Ala subahana wa taala de y'o fɔ. A kuma la dɛ, Ala subahana wa taala ko dutigiw de ma, sabula olu de bɛ taa ɲininka fɔlɔ san turu ka se aw ma. Ala ko bagangɛnnaw, aw si aw tɛ siratu tigɛ fo aw ka ɲininka aw ka bagan na. Aw y'a gɛn cogo di? A balola halala la wa? A ye mun de dun? Ko dutigi kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka. E tɛ se k'a mara wa? N'a ye fɛn fɛn bange wa, i bɛ se k'a mara, bari e de y'a ta, e de y'a ta dɛ. A b'o cogo de la. Ala ko dutigiw, a y'a fɔ musow ye, musow, a ye sabati so kɔnɔ, aw kana bɔ kɛnɛ ma komi fɛn dɔnbaliw. I ma fɛn dɔnbali dɔn wa? Fɛn dɔnbali le, maa min ye kuranɛ durusi a kunna, o de don wa? Ayi, o tɛ. Maa min bɛ yen nin nɔ, a bɛ diinɛ baaraw dɔn wa? Ayi, o tɛ. Kana fɛn durusi sa, hali n'i ka dɔnta danna bisimilahi kulu walaw ma, o to i kunna. N'i jɛlen don, i bɛ don alijinɛ kɔnɔ o kan. Ɔ, Ala ko cɛw, aw kana aw ka du dabila dɛ, aw kana aw ka du dabila. N'a ye du dabila, fɛn bɛna kɛ aw ma sigi ni fɛn min ye. Ala ko kuranɛ kɔnɔ, a ko kuli Muhamadu, a fɔ, a fɔ jɔn ye? Sanni i k'a fɔ i mantow ye fɔlɔ, i jija i k'a fɔlɔ i yɛrɛ la. A ko liziwajika, a f'i furumusow ye, wa banatika, a f'i denmusow ye, i denmusow de kɔfɛ sa, wa nisa el muminina, a fɔ silamɛ musomaw ye, alezina yuginina yujalibibina. A banna pewu. Ala kuma la dɛ, a ye mun de fɔ? A ko Ala kira, a ɲɛfɔ i mantow ye dɛ, k'u k'a fɔ u ka musow ye, u ka sabati so kɔnɔ, u kana bɔ kɛnɛ ma i komi fɛn dɔnbaliw. Ɔ, a fɔlɔla jɔn na? A ye ci lase min ma, Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, diɲɛ dara min kanu kama, e ka fisa n'o ye wa? Ɔ, mun na e fana se k'i ta ladon i komi Ala kira sallallahu alaihi wasallam, ale fana y'a ta ladon cogo min na? Ala kira tun tɛ setigi ye o, nka muso dɔ de kama a kɛra setigi ye. N tɛ setigi tun tɛ. Ala kira tun bɛ seli bɛlɛ kan. Ɔ, e bɛ seli jumɛn kan? Tapi. Halisa e ma dɔ sɔrɔ wa? Ɔ, Ala kira sallallahu alaihi wasallam, se tun t'ale, nka ale sera k'a ka mara datugu o. Nka dɔ bɛ e min kun, e min ɲinalen don Ala kɔ dun, kuma t'i ka mara ma. Aa, i sara bɛ Ala bolo ye. Maa o maa n'i ka baarada kɛra o ye, réclamation bara i ni Ala cɛ wa, min b'i kɔnɔ, o ye ɲangata de ye. I sigi n'o ye dɛ, wa o y'a bannen. Se fosi de t'i ye n'o tɛ wa. I sigi fana, aa, i ni hɛrɛ banna dɛ, bari n'i ye Ala bila, Ala b'i bila, o y'a bannen pewu. Nka n'i ye Ala minɛ, Ala t'i bila fiyewu. A bɛ ten. O kama maaw b'a fɔ Ala minɛ jɔn, o tɛ malo fiyewu. Nka n'i y'a dɔn, i tilen Ala ma. Aa, dɔnnibaaw ko ten dɛ. Dɔnnibaaw y'a kuncɛ ni kuma min ye, o kumaw bɛɛ la laban ye, a ko hata el itana fil bihari, a ko jɛgɛ minnu bɛ kɛ ji yɛrɛ jukɔrɔ dɛ, kabini jɛgɛ nasiya bɛɛ lajɛlen na, aa, a ko nin bɛɛ lajɛlen ka danga b'i kan. Muso, e na balo o kɔfɛ bilen? E na balo o kɔfɛ bilen wa? E fɛn bɛɛ k'e danga, e jɛgɛ minnu bɛ ji la, olu bɛ tile ka dangalikan minnu fɔ, n'o bɛɛ minɛla e ma, i tɔnsi bɛ jɛ ka sɔrɔ i ma kɔrɔ dɛ. Aa, ne ba, a ye siran Ala ɲɛ, a ye siran Ala ɲɛ dɛ. Dɔnnibaaw y'a kuncɛ n'aw ka kuma de. O kama halisa an b'a fɔ aw ye, a ye muɲu. N'i y'a mɛn dɔnnibaa, muso dɔ de b'a bange. N'i y'a mɛn setigi, muso dɔ de b'a bange. N'i y'a mɛn jama ɲɛmaa, muso dɔ de b'a bange. Mais o bɛ dépend aw ka muɲu de la. Nka maa min kafara Ala subahana wa taala kunna, aa, i bɛ den bange, hali o sen tɛ se ka sɛfan ci. O kama ko o ko, a y'a da Ala kan, balakaw, a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ aw de kama. Nka n'aw ye Ala bila, o y'a bɛɛ lajɛlen bannen, o y'a bannen ye dɛ. Halisa an bɛna Jibirila ka kumakan na. Dɔnnibaaw ta, olu kɔni ye min fɔ nin ye, o ye. Nka halisa an bɛna Jibirila ka kumakan na. Jibirila ko, a ko a naaninan, o ye naani, o fɛn jumɛn ye ba? Yala o fɔ halisa an balakaw, o bɛ aw de ma halisa. Arfahul haya'u minan nisa, a y'a bɔra pewu, walahi a banna. Ɛ, diɲɛ laban de la, an balakaw dɔw de bɛ ka Ala dɔn. Diɲɛ laban na, an balaka dɔw de bɛ k'u cɛsiri alabato fɛ. O a ko dugukolo sanfɛ, i bɛna bɛn ni musow de ye sisan, i b'a sɔrɔ maloya t'u si rɔ, maloya t'u rɔ. I mana min ye, n'i m'a sɔrɔ o kɔ bɔlen don, i bɛ taa sɔrɔ o tɔtɔli bɛɛ bɔlen don, o kɛlen ka ni jabini ɲɛgɛw kan yalasa cɛw k'o ye. N'u yɛrɛ y'u ɲininka sa ni cɛw ye, o bɛ dɔ fara u ka maja kan. Ni cɛ o cɛ y'a ye, a tigɛr'i la wa i ta tiɲɛna fana. La'anatulahi alayhi. Ɔ Jibirila kumakan filɛ dɛ, n'a jigira, aya maloya o bɛna ta ka bɔ an balakaw la. Wa m'o tile la bi bi in na dɛ, i sɔnnen don maa min yɛrɛ ɲɛ k'o ye seyidaw ka seyida min bɛ nizani don a ɲɛ la dɛ, k'a yɛrɛ kɛ japonais, i sɔnnen don min yɛrɛ, ayi sa o tɛ ban, o to yen, maa bɛɛ ka fisa n'o ye. I sɔnnen don min yɛrɛ, ayi o to yen sa. Ee, u sɛgɛnnen don u ka jɛnɛyaw n'u ka kafiriyaw la n'u ka wuluyaw la. U sɛgɛnnen o la tuma min na, u ɲɛda kɔrɔlen o rɔ sa, cɛ kurukuru kasaw kɛlen k'u ɲɛdaw sisi tuma min na, u bɛ sɔrɔ ka taa don nizani jukɔrɔ k'u ɲɛda ni tugu komi muminu. Ee, a bɛ min? A bɛ min? Wa bana dɛ, jɔn jɔn bɛ yen ni nɔ, an balakaw, maa o maa ka baarada kɛra o ye, réclamation bana ye ni Ala cɛ. Ɔ seli tɛmɛna sisan, o bɛɛ y'a ye, u b'u ɲɛsin fɔlɔ, u bɛ taa mun de kɛ fɔlɔ? U ka fɛn fɔlɔ fɔlɔ, o de ye fini ye, finikala mɔdɛli. U yɛrɛ kɛlen ka finikala mɔdɛli dɔw dilan u yɛrɛ ye, k'olu yɛrɛ tɔgɔ fɔ sa, k'a sɔrɔ Ala yɛrɛ m'o tɔgɔ f'u ye. U ye nin bɛɛ dɔn koyi, bari u yɛrɛ bolo ɲɛ yɛlɛla. Aa, maa o maa ka baarada kɛra réclamation bana ye ni Ala cɛ. U bɛ taa fini di tayɛrikɛ, finiw bɛɛ la jumɛn yɛrɛ de bɛ yen ni fiɲɛ bɛ don a fɛ dɛ? Tayɛrikɛ, o dilan ka di mɔ dɛ. Ɔ tayɛrikɛ fana, ale mago t'a la o, wari wari, ale bɛ komi ale ye wari kasa sama de, ale bɛ si ni wari ye wa a bɛ wuli n'a ye. Tayɛrikɛ mago bɛ min la dɔrɔn, o ye wari ye. Tayɛrikɛ fana b'a fɔ awɔ, min bɛ yen ni fiɲɛ bɛ don a rɔ ka ɲa, chérie, regarde mon dos, o ye o de ye. A bɛ taa o wari di tayɛrikɛ ma, tayɛrikɛ b'a ka fini kala wa tayɛrikɛ mago t'o la bilen dɛ, wa ale yɛrɛ mago t'o la, ale mago t'o la dɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, labanko ɲuman bɛ Ala bolo, Ala k'o di an n'u ma. Labanko ɲuman bɛ Ala bolo, Ala k'o kalifa an n'u la. An tɛ bɔ an ka kuma kɔnɔ f'an ka taasibila kɛ ka dugawu dɔ kɛ k'a ɲɛsin an ka seko ma, n'o ye a Sɛk Sɛk Ahamadu Sidibe Baninko Amadu fi mudugula farada sanuma rahmakumullahu ta'ala, Ala ka hinɛ a la. Sɔli 100 000 bɛ Ala kira sɔlɔlahu alayhi wa salam, minnu bɛ ka sɔli kɛ Ala kira kan, yarabi Ala k'a tilan kelen kɛ Sɛk Amadu fana kan, Ala k'o kɛ Ala kira sɔlɔlahu alayhi wa salam bonya kama, sɔli ala nabi. O tɛmɛlen kɔfɛ, an b'an ka seko fo, n'o ye Sɛk Musa Sidibe Baninko Musa ani Baninko Burama. An ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ani Baninko Maliki. N b'a fɔ haza salamu aleykum rahmatulah taala wa barakatu.